kanto kabila wadma duna nuziqu aw masabut ila mala nene la zaballa kabira la zamino gabo aw masama chilike takai muhammadu ye kabini kira kilen shila figa sura kira numbe la yakuluna ta'am abekum dumniye kira bekum tama fila sawa kesugo biyo kuno tuka na usanga radi muzuma aw masai aw adamatin doke fitnatan jarabinai libadin doy nakulutki jarabile men pandanye ma kede mo jarabile men panbaso ye ma baw jarabile men manu ye ninke ni foye maw ni nga yala ninke ku yala obsega sabaliwa wa kana rabbuka imma kera basira yeli masaini ma min saballala bo karabiso mawko ما من دسرا لقى أنا أو مسب يويالي إنه يكافر ويرجو أمنا كأنه في يوم ملكه ودجري علينا أو كقولك كراويه والمناصر نام كمسك أما يعني لا كافو كون ندي أو كاله والله كافر ويركون جبنا ويركونا واتوا ويادرا يا دليل الله كبيرا يا دمنو كبون دمي nu nyebe dam malikawka ni sojjata yawmaidin odonna lil mujrimina flangaboye kafiru ba ko nu ye malikawye mitanga nyini mahajura alaman kishira kandanga bun goyma mitanga alaman kishira kandanga bun goyma mana malikawye dumbo de fo aw matatamana ila ma katafa bela jelma ويفهم في مبارا كابن مبارا لأنه يسيطوني صدق بو يعني نمفنا من نولوك أو مسايو بك أبا أن بغوني منصورا من غير شريفين الجنة دون الكيامة دون خيرون قل هير لما سبت يرى الله قل شكاين مقايلات ليرى الله يا رب لك عدانا وما ويوم الكيامة دون سانغلو بتشيشي nika wasi jema unye wa malika waji ngabo sangulu kilengele mbele jelna jigini na almulku masaya odonna miche ya rahmanu masakile bedrone tay mindu ingera yawman dunye asiran do minno gagele al kafirin kafiruka al jamadun teningela bet kininge abulo flaka abafo ya ne kannata اتخذوا سبيلا نكون يسرمنا مع الرسول كفال كرما يا نك حلك لي نك نتا هل نكون كرست لم اتخذ فلانا هل نكون كرسمنا خليلا كوكنتري والله عليه نلتلي كبوالا توفولي ما واتي كوفي قال توفولي نلنكم هذا ما الدين الشيطان كيرا هذا ما الدين كافري أكرام لو بغي يعود الظالم ولا بقوله لقى هرقا ناي الكامدو ما من كندو نسلام يالا نوت لا خبو كمورتي نولو سارا نو الكامدو مي على جوي يسرو ابوني ودوم يسرو ويجمعين ويقبطوا ابن ابي معيطي اجنو اودلا ما تو درون ترى توينغلا فلا توينغلا فلا abo bekunga ale o pat buna bi muayti ale duminin la ay duminin la ay mo wele ko kan aka so duminna ay cibla ka ta ala kira wele le ala kira ko ngata ibaso ala ni yoro chamen ngaso mbolo min jara do to so mabon nu ka nyoko yoro e buna dumini yoro la nu yenye ngak mana nula mami nan dumuni akoba ko ka dumuni ga ala kada ko yen wele e ka wele li jabili ko wajibi ma musa ga dumuni duni ko kan tan wajibi wona te fi ga dumuni du mete kafiri ga dumuni du diga sharia mi ma shaidan tiga dumuni du rabbe min qali
عليش أنا لك أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله ربي لك لا أقدم منك سابو منهم بي منهم نلم بي ولنسجارة ولنسجار كافرو ولنسجارة أياتو تريك كلين بافه نوي أبي نه أبي بن خلف وده كونيا أتري أسرو سي مامي نونا نا وكا إتريك أي جامفة ده وكاني جامفة كه أمنا فاكر أسلامي يقول أكو ناكر أسلامي وهي أو نينا وتمين نينا بس كأبا كبوين فبلودو أدو نيجا بوين فبلودو أدو بدي مو نيني مو بنيو نايجا بوين فبلودو ريستيكا جماعة كذا مو نايجا بوين فبلودو يلا نبغى بلاك ده بوين فبلودو أسيكا جماعة نينا يا فهم akuku wallahi nyaw di nyine se ni na ay na kata abda isa abe murti ara bana ukba su akaso akokba sabata mamadi yusro ci yele makki fara kan nalu mawga ko ce golla ko ma lam asba ko may lama ako walakin dakhala alayya rajulun shaydu nan gan maso fa abani akula fahami fa tanga duminin do illa an ashhadu lahu ko kuma shari'ai fastahaytu min samira an yakhruja min bayti wa lam yatu akabun maso kasra duminin ge samiya yanzuro fa shahidtu lahu ya shari'a kai fa ta'ima ay duminin ge ako duranwa ako wallahi ko din durando ako ma ana biradin anka majeni ni maye atata ya wi bitata gare fatabuzuka fi waji idaji toaka ako moge wa ibla yanga da aya tomlanya ala kra unata uflana to nyongo fe min be chekuno ka fo kra dusun tloyo me ayella kukumbe même na yella kukumbe unana kra ko wa bismillah ko bismillah taala itaram fe edongo ne ashadu min fo na ni ka ashadu la sajima ko kele ka to kelenge Rabbe ato kelenge aya daji fara nyonga ka bo tu ala kelaka aya daji fara ka bo tu ala e daji nge jifle yan kelen fa ayo ka awulle ka ke jiwulle fi asin na bo ayra nyeda ka nyeda belugulo Rabbe ala kara ikando أقول لا أراك خارج مكة إلا أعلوت رأسك أقوبا ni yedungo do magan koka mi ku jaro badir do ya min kana ay sayyidina ali bla koka kunde ay sayyidina ali bla koka kunjaro o ya kunjaro aywa asro ubay fere ale ni alakere comme madata nyonye ako be ko na edi ko ne kele ne ekele na nyon soro yoro na ala sona man bifa ako ga na fa na de be fa badiri hud don sele wi sapala be drami o be ko kafir to ba ko da kumbali ni alakere che ko da kumbali ni alakere che da kumbali ni alakere che abora kijo sala saba nyema ako Muhammadu bewa ako boka na anye ledu min tani nyoma changana a time sedna ali ko kabe wuli afisi sedna maru kabe wuli afisi sedna bakar ko kabe wuli ko kirete boka ne tuyo afisi ko ne ndia ek ngangwe go ne chef la ga ledu dile nyoma ala ka bora kijo aboto awulla ki jotman akai ay illa magatan ki yi ko sabo charna ka bala ina ko shuara u bo
so ko la cogo min suara ye jumɛn ni so y'i da bin min bɛ yɛlɛ kɔ la n'a wulila n'a y'i o buruburu ka bɔ a la cogo min o y'a suaraw ko ye o ye suaraw kɛ jumɛn fɛnɛ ye o y'a kɛ npɛrɛ ye ni npɛrɛ fa n'a so y'i o buru ka bɔ a la cogo min ayi sababu bɔra a kɛrɛfɛ k'u ka kɛ hazazu d'a ma tama dɔ tun bɛ ala kɛra bolo ko hazazu o y'o di ala kɛra ma ayiwa o y'i jɔ ayiwa ko cɛ bɛrɛ tɛ saba ye cɛ bɛrɛ ye saba ye ayiwa ko fɛn o bɛ yen o kɛnɛ fili kɔrɔ a ye tama ta a ye ala kɛra filɛ a ye tama fili kira k'i biri dɛ o ye haramu ye alima k'i biri ka bɔ a ɲɛ tama ninnu tun bɛ kira kɛrɛfɛ fɛn min b'a didi ye o y'a didi ye ka n'a bin a ye filanan fili o taara bin a ye sabanan fili o binna kira ko k'a sera ne ma a ye hazazu minɛ a y'a ye min kɛ n'a y'a fili ni m'a fɔ k'a bɛ biri wa nin tele gidira ka taa a biri fa nɔfɛ ka n'a minɛ kan fulo la puru ka kan fulo sɔgɔ fo ka taa gen kan kolo la a bɔra ka bin sababu gidina ka na tama in bɔ o ye tama fɔ ko nin mɔgɔ man gɛlɛn nin man jugu an bɛ furakɛ a ko n tɛ furakɛ a ko min ko k'a bɛ n faga a k'a bɛ n faga a ko nin min sɔrɔ a bɛ n faga ko tɛ furakɛ koyi o yɔrɔ la filɛ nimisa kɛra a taara ka dangayali se ka se a kɔ bilen a y'a dɔn sa ko ala kɛra ye min terima fila o fila ni ala teriya kɛra ala kuta kan alikiyama don lakilahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun olu de bɛ tɛlɛci an ka taa dulomiyɔrɔ la an ka taa sugundiyɔrɔ la an ka taa dunufɔyɔrɔ la alikiyama don i b'o bɛɛ kɛlen ka tɛlɛci mɛlɛkɛw b'u lajɛ binin tɛ n'i ka gari la o t'i faga ŋɔni bi cogo cogo i tɛ faga minnu ka teriya ka di sa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalanyɔrɔ in na a ye ɲɔgɔn sɔrɔ wazifakɛyɔrɔw la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ hadarakɛyɔrɔw la a ye ɲɔgɔn sɔrɔ alakokɛyɔrɔw la misiriw kɔnɔ olu de ka teriya olu de alikiyama don olu de bɛ sigi larisu suma kɔrɔ ala k'an far'u kan alahu akibaru وقال الرسول ألقى كنكو يا أما إن قومي يقالوا إنك مونو قريشوي وين القرآن منه ماجورا كوكتك فيني وجعلنا دوان أو مسيجوك لكل نبي من قلن بلا جرين كويني من كذلك نجوين الله كابن فلنغفولت مستبالكم ولوس والله أو ترى بربك نمي هاديا كان بغي إلا ونسيران دمن بغي يا رب العالمين ودمنا موكو ما منهم كافر يرى ناصر النوكو يا قرآن ينجي على كرما أبلا جيلين أكي جملة كلين مي جملة كلين بي كنو دي كنكرين بي كوت ما كوني كوني كدو دو ناي مي دي كابي دو دي فراكا ولما دو كابي جيجي ويو مين فوزارا كو دي لنو ثبتا أو مساء القرآن جيجي نجي جودا مصر عنك كي دسقون سبتي به القرآن يه وكذلك نجوي لك أفرفر ليه أو نحن القرآن إن لله ترتيلا نمن الله ورتلنا أن القرآن كليه ترتيلا كلام نمن سورة بالكجري ومن كسورنا من بجنا سورة الأنعام وبجنا نيوم فيه علي دغما سورة لو كلين نجينا الله أكبر ما كافروا تنيما بمثال من كليه بكاسرون نيما نيشي وصلا أني فمن شجعين تفسيرا ولا أنك تبوتينا ما منون وما منون جنة ونيدك كذا جانا ماما ولد ما كلو ولد تور لمه يرولا ولد في اللمه بلا ترلا والله يا موسى بالله موسى صوم سورة كتاب الله وجعلنا أخاه موسى بالله موسى بالمكة موسى نفع وزير هارون مي هارون أن يكتب معي ما هو كفر هارون موسى كا أيرك نيوي
ay hera soro me amir jina balma kala inde balma ya inde si jey an do be ganyo on jamba du golo no fe kanyo on bo koro dira du golo no fe ku islamé wari nana minga basaro du golo nana minga basaro Allahu akbar wa qulna aw masako موسى هارون أو فلكتا إلى القوم كتا موما ما منو كذبوا ما منو ينقلون دقالك بآياتنا نانك وقوكونا انتوين يكبتوه أو مساء فرعونك موانيو مو لدام بلا جلنا لك نبلا نونغ موكسما منامي كذبوا الرسول نو يكرو نقلون دقايا أنيو تطوفانا جيغانو أنيو لوكي آياتان كبكوه مويو كفا أي لا زاب لبه للظالمين قبل يكون تين باونيه مما دمي إيكا عادا كوسما إيكا سمودا كوسما إيكا كولون دونغو إيكو لو كوسما نو نبلا شعيبوغا مويه أني جمع كل شاما من يوانجه كثيرا من هنگا كوسبه نسا كلنجلم به ربنا لمثال أنين دلم بشي له كلنجلم بلا جليه كلنجلم به تبرنا أنيا به على تدبيرا على كلا والله ما نوتمنا على القرية دغلا دغمي ومطرات ويساني نالك دغمي ما مطرات سويني دغما غساني نالينو نبلا لوتوغا موينو سدو منغويه يلا ما نغو مكوا يراونا نو بدو على كلينيو كتا مسرافه وكما بلا ما نغو كيرا لا يرجون قتسرا نشورا لكما كنين دنيه مامي نما كابرو يا محمدو وتي من الدورة إلا وزوان فويل بوانا فين ودا كونين شين ددو بعد الله نالا ياتي رسولا كوككرو بيلا بوانا كه كوشين سنيانا لا يضلنا أكمين كأون لفلي طبعا مجوما سبرنا ناصرنا كمسك سبلي عليها نجوكا شين كمان يلما كباكا واجبدو وبنا دون واتمي نو نيبنا دل زبكا وبنا دون مامي في اللمبه بشر لنو اسلامويه والمنو كافرويه هيك نخباريا مالا مامي يا اتخذ هوا مامي يا ندو منه وكاك علي يلا ايدو ابك وكيلان ديك سامباي وتكلما كان والما eba bisriya anna taran ga bakabir socharon be ko be wajili menni menni ngani famu nga menni wal ma ko be hagli so wajili ko lan kana kan ni hagli kafiru makka dewere ko be so no bamu o kuma bla kafiru wolu filimbe sabilan sila ka be so no banga nya samade ba tigido wolu ba tigido ma kafir ma sa ala don alam tara yali ma filali gawa katim makabarama تومي نالا يسمى بما كاتا فجر كده تشيلي سنك كاتا كليبو اسمى بما نمبلي أكونا إمي يوا ولو شاء الله كني على جا أبو سما انت ساكنا أثبت لمت لتاولي كبوه وتمنى أو نتلك سمكا دليلا دليل موكا سكادو جا سما بيني تلقون دم أو تسمى دون وتمنى أنت لك اسمع بمني أنيا منه إلينا كنامة مننا يسيرا منو كنوع أكنوع ينينا نسا بيتسي بتلبلو بيتسي بتلبلو بيتسي بدي سيكون كلام كنا شامن بدي الله أكبر الله هذه مسائل عليه شوكة أو يه سيرفينيه أيش نوكه سنوه لفيه بوه على يتلكه شرمي واتيه كتاب بلونيني على هلدي مساي هلدي فيوشي نشران شرمي بغاي أجاكين يكون لنا لا أو مساي جيجي من السماء كبوسانا دي من غير سنوه نابه فين ورسانيا منغوزا مسيكا دبوني نمايا لهين جيني دو من غير دوغلو شوية ونسقيا مجي لمي ممن مولا أو مساي دام فمن دا وبغان شاما مولا مولا
ani wa adama den chama kasira minga cha aya sa'ili tafsira maitin wa mayyiti fadunaka qad fassartu ma anu tas'alu فما كان ذا روح فذلك ميت وما الميت إلا من إلى القبر يهمل إن ذاك ميت أني ميت إن ذاك وكردو نينغا إتلو جو منا ولا فمو فنيني بالا نابنا سا إباو ميت فسكا قال كلام إنك ميت وإنهم لميتون ويربنا سيس إبدا سا تقولوا يربنا سا إما سافروا وإني بلا وما الميت إلا من إلى القبر يهمل نيا مكوش ميت فشو ما من دلب ما هو كان برانغال لنوبك قبر دون سيرنا شدة دبو بنيوانا ميت ويمين سارة ميت مما سافروا الله أكبر والله أو متى يجي يلما بينهم أدودون يونجا أنا كم مسوق سكيميري سما في ستان ديو في بيتا فامبلا تجيب شروط نونغا eke bara gwam bato jinege bile bina so ji bone men nunga ko buye kinyo yinala mi o kene o de to ko ne ala o de ala ko ko na gwam sa ma ta cigo do masamina Allahu akbar masabba so chama bana illa kufura fona gara fitri wala yai ni sajin na do ko ndolo mo sene de jina وتجعلون رزقكم وأنكم تكذبون سنجيب على بنا ناقص يوم كن دلهم مسنين بيو أبكلوا من غنو كلوا بي نتلقى كلوا دو أبو كلوا من غنو بي مباتو كلوا ببانك سرجيك لما توجه صدام يس كويت بن سامي أما تقولي فقط تعطيني قولي دورا فقط تعصر جيما توجه الله أكبر يلا لا كره كره يبوت دون بأكل تقلنا أنا لا تبارك الله هيا واحد لا يكره هذا الله أكبر ناكل يا مسجع أنغنا بابا الكراتي في كل يوم أجيب أجروك لنا بلد جلنا meka ya kangar daki ye ya Muhammadu kana sumatu kafiru ko daga kafiru kele bihi ni qur'ane kele lillah kele minu kabbo ala alde masai alde bafla boli baye nimbaji ningadi asmani mbat miya kadi ko sube nimbaji to kele milhun ne boy ja jum min kuna ya dande benembe ala sinzando bafla ni nyonche sinzami mbe enyetala ay tangado ni nyonche ma jora mingara sura penye ala alde masai basharan ay de adama denda kawajila ay adama denge nasaban dambe dunge ani quran dunge ne musokuru minu be oli brown fami yulo yi fasoy donyi dambe donyi buranay ni den sorola to do be dako bena e busufru yoromi o be ji dem benay de i faso o e dem fasoy Allahu akbar imma kera qadiran sebgay famo fenna ya jab zogoge كافروا بفنبتوا من دون الله إنما كان الله تعالى فمن تسكون نفنوا يا بتو أسكوا تورن ما بتو نويجوي وكان الكافر كافر كان كيرا شيطان الدم بغي على ربه أما كان على كلام الأفراش شيطان دكا على كلام وما أرسلناك أو مثلا محمد شيء إلا مبشرا أيوة لما كان أمبلا لولا ما بلولا ده أمين أساس يجرما
ni duwawu ko in mun tɛ an tun bɛ sujudu fila kɛ bi ni duwawu ko in mun tɛ an bɛ sujudu fila nka sa an bɛ tila ka taa fɛ n'an sera ka n'an m'a sɔrɔ n'an duwawu lɛri sɔrɔ an b'a bila yen Allahu akbar wa ma arsalna amma Muhammadu ci dɔwɛrɛ kama illa mubashiran fa an yi kɛ nisɔndiyabaga ni alijinɛ ni maa min limaniyara an yi kɛ baba alibaga ni jahanama ni maa min kafiriyara ya Muhammadu a fɔ ma as'alukum ne ta aw deli kiraya laseri ma sarara n'a b'o diyan f'a mana kɛ maa min n'a ye maa min ja a ɲɛ takhida sabila ni k'i ka sira minɛ ka di ma o sira ye jumɛn ye ni maa min ye ne denw ni mɔdenw hɛrɛ k'u ye o tuma i ye sira minɛ k'Ala sɛgɛrɛ i bɛ min di mɔgɔ tɔw ye ko saraka i bɛ min di ne ka mɔgɔw ma o ye hidaya ye hidaya kɔrɔ ani saraka différence b'u cɛ minnu f'i ye n'i ye hidaya di sɛzi ma sɛzi ka hidaya n'i ye saraka kelen di o bɛ kɛ ɲɔkisɛ kelen bɛ kɛ ɲɛkuru 7 ye ɲɛkuru 7 a ɲɛkuru kelen kelen bɛ ɲɔkisɛ 100 kɛ o ye saraka ye n'i ye hidaya di ɲɛkuru kelen ɲɛkisɛ kelen a bɛ kɛ ɲɛkuru 70 ye ɲɛkuru kelen kelen bɛɛ lajɛlen 7 kisɛ 7 de b'a kelen kelen bɛɛ la nin de bɛ hidaya ni saraka cɛ الله أكبر وتوكل اجي وكل سمع على الهادي مسجن مكة مسمي لا يموت مسمين تسا اجسبان لا فوقه يمدين الله تعالى تنويه او سرع بهين الله تعالى ناقا جونغا جنمون دوني خبيرا اللي وصل دولي حبيب كلامه مسمي اللي سامولولم لدا ايدو ماكولولم لدا ay fenda sambe sangulan du kulo che nyet le woro kono o tabenengo ayaga masayad dake ala la arjiga aramanu masa e ka dugulen ninga bi la yoba kalama aramanu masa ni ba fe ga don mam ye dugulen o nyinga la ala kira ye dugulen ala yoro tumana mina nuko manga firuma aw ka sujudu bi aramanu masai obafo ko aramanu masai jeniye yela aw ka sujudu bi wa lima fenye ne ba aw nyamaru numiye wazada hun ni gorgo yujedi qur'an ngoro tara Allahu akbar ilahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa laka nasjudu faktub lana hadhihi as-sajdata ajran wa da'anna biha wizra تقبلها منا كما تقبلتها من عقل سيدنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة الله أكبر أنا قابني سوى بي يودو على كو يرانا أنا كان سجور چايا أنا كده هرمائي أيوة مدى تبارك الذي مسكا هيدا شعرا جعل بروجا مسامية برجوتان بلاكي في السماء يسامل الله على فتنة مننجة سامل لنو يتلي أي كالو بلا سامل الله ونيرا من كرا نور بوبغاية على الدي مساي أي شوكة أني تلي أيوكي خلفتان يمو كمو يمو يفيني نتارا نمبنا ni ben na fla mi sele shukuru ndi sara le bo juru sara tede iba atrape ibe ko ala ale tade juru sara al tay tadaru kuye jumay shoot lay mu bolo ka ke woro leri woro leri fla o leri kilingele leri fla o kilingele bon ni ba fe iga na ba soro iba soro iba to so folo ka teme ni so folo teme na otuma ni so plana no nana ibe folo ibo odamne ka flana klanje foroka ina do ko ko no bemre so folo ejme so clear bindi
6h 6h06 6 minutes ba la ko tele na 6h ngala 6 minutes la jo la de o ye fɛn ba de bon 6h06 7h06 l'heure de kelen 8h06 l'heure de fila o ye kelen tɛmɛnen 9h06 10h06 o ye fila tɛmɛnen 11h06 midi 6 o ye saba tɛmɛnen a banna bon 1h06 2h06 o ye kelen ye 3h06 4h06 o ye fila ni fila ani kana 3h la o ye bɛɛ jɛ ye maaw jɛ tɛ min ye o ye ka bɔ 1h la kana 3h la mɔgɔw jɛ t'o ye o b'a sɔrɔ sunɔgɔ ka di bɛɛ la Allahu akbar ayiwa n ka taa liman ala ye su in tile kɛ fɔɲɔgɔnya fɛn ye maa ye ni maa min y'a laɲini a ɲɛ zakara k'a fɔ bɛ wajibi minɛ shukuran walima ni maa min ma ko k'i b'a fɛ ka barikaden Alahu taala ye Arhamanu masa ka jɔnw olu ye maaw ye maa minnu bɛ taama dugukolo kan nɛmɛ i bɛ lamɛnni kɛ n'a sɔrɔ ala ka jɔn min bɛ fɔ n'i b'u la i b'a lamɛn Arhamanu masa ka jɔnw ye maaw ye maa minnu bɛ taama dugukolo kan nɛmɛ tuma min ni kodɔnbaliw kuma n'u fɛ u b'a fɔ salaman kisi b'aw ma an t'aw jaabi Arhamanu masa ka jɔn ye jɛnu ye maa minnu bɛ si lirabbihim umma ye sujadan hala kawnu bɛ sujudu la ala ye anu jɔlen bɛ Alahu taala ye an ma waati fɔ nin na dɛ arajaba kelen ma fɔ nin na sunkalo kalo ma fɔ nin na sunkalo dɔrɔn ma fɔ nin na selicinin kalo tɛ nin na furancɛ kalo tɛ nin na seliba kalo tɛ nin na i ka si ale ala ye dɔrɔn bon ni maa min ko k'i b'o kɛ maa y'o sira don i kɔrɔ walima i ye ne ɲininka ni ne bɛ ala fɛ ne bɛ encourager de wa ni walima k'i k'a dabila maa maa b'aw k'i ka kana nafila seli o y'i jugu de ye alikiyama don n'i y'a sɔrɔ Allahu akbar Arhamanu masa ka jɔnw ye jɛnu ye maa minnu b'a fɔ ya amma azaba jahannama ka jahannama lazaba yɛlɛma anna ka bɔ anw ma i k'a dɔn jahannama lazaba o kɛra haraman lazimin fɛn ye i k'a dɔn jahannama cɛjuguyara mustaqarran sabatiyɔrɔ ye n'a kɛra maa min sigiyɔrɔ ye Arhamanu masa ka jɔnw ye jɛnu ye maa minnu tuma min n'u bɛ saraka bɔ n'u bɛ balo bɔ ka d'u ka denbaya ma u tɛ dantɛmɛ kɛ k'a caya u tɛ bakiliya u t'a caya ni dumuni carilen bɛ to maaw bɛna i sen bɛ da dumuni tɔ la u t'o kɛ wa u tɛ bakiliya fɛnɛ u b'a to mɔgɔw ka fa dɔw bɛ yen u ka denbaya tɛ fa fiyewu a ko nin de se bɛ n ye koyi a b'o de fɔ nin de se bɛ n ye a ye nkalon tigɛ wa kana a tigilamaa kɛra dantɛmɛ ni bakiliya cɛ kawa man a kɛra camancɛ ye u ni ɲɔgɔn cɛ dutigiya tɛ ɲɛ fo sɛgɛn silamɛkɛ bɛ ɲɛ sɛgɛn kɔ wa ni ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli selifana seli kɔsɔn ni ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli lansara seli kɔsɔn ni ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli fitiri seli kɔsɔn ni ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli safo seli kɔsɔn ni ma wuli dɔwɛrɛ la i na wuli fajiri seli kɔsɔn o bɛ yen o ye yɛrɛ ani bɛ taa musaka minnu ɲini ka denbaya ma o n'o sɛgɛn tɛ kelen o n'o wuli tɛ kelen ye o cogo dɔ ni nana ye n'a fɔra ko a tɛ ɲɛ sɛgɛn kɔ i b'i ka balo bila i yɛrɛ de fɛ yen bi bɛ balo suma ka di n'i y'a suma ka di ni dumuni kɛra ka ban i bɛ wuli ka taa i bɛ dumunikɛlaw ɲininka aw bɛ di bi ne ko bi kɔni an fara dɛ an fara kosɛbɛ i ye denmisɛnninw ɲininka denmisɛnninw i b'a fɔ olu de la parce que olu de bɛ cɛli kɛ denmisɛnninw olu de bɛ cɛli kɛ kosɛbɛ n'olu bɔra musow dalen bɛ olu kan minnu kɛra don toli bɛ min fili kɛrɛ don nin na a t'o fili ɲɛsinin na bon n'i y'u ɲininka n'u ko k'an fara i b'a dan o ma i b'a to o ma ni mɔgɔ cayara dɔɔni i bɛ ɲininkali kɛ n'u ko ko an ma fa kosɛbɛ i bɛ dɔ fara a kan sini i bɛ t'o de la sanni ka taa to don min
suma ba wara ka so nyola nete suma ba wara bina de wallahi na so ba wara bina minti alaikum salam ko so ya fam ya ko bo tugula afiya sayango ala ko tugodi ramanu masaka joyi jenuye minun ta'ala wele akharamiya ala wara ma allah kafara allah ta'ala ka utenni faqa nimi ala nimi fari haramiya illa bila ibna karani che utejenege muso ye kɔnɔ ta kɔnɔ ni fiyɛla la ka ban ni fiyɛlen kɔ n'i y'o tiɲɛ dɔrɔn i ye nin faga ni fiyɛlen kɔ a la n'i y'o tiɲɛ dɔrɔn i ye nin faga kalo 4 bɛ daminɛ kalo 3 de la a bɛ sɔrɔ daminɛ kalo 3 la n'i ye kɔnɔ min tiɲɛ o kɔrɔ i ye nin faga n'a ma so masari dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama k'i ma ko nin kɔnɔ min filɛ muso dɔ ye kɔnɔ min ta n'a y'a wolo dɔrɔn muso bɛ sa n'o fɔra ye sariya jɛnɛ i bɛ se k'a fɔ a bɔ a la kalo 1 kalo 2 in kɔnɔ sariya tigiw o ye fatuwa tigiw de ɲininka dɛ olu de kumana ka kunnafoni d'a kan Allahu akbar o man mɔgɔ min imam i ye nkalon tigɛ i y'i pan dɔ kunna a y'i pan dɔ kunna e y'o fɔ wa wala yazinuna aramanu ma se ka jɔn ye maa minnu tɛ jɛnɛya kɛ u tɛ jo sɔn u tɛ maafa kɛ u tɛ jɛnɛya kɛ wa man mɔgɔ min yaf'ali nin fɛn 3 in dɔ bɛ kelen n'i y'o kɛ yalika a tigilama bɛ kunbɛnni kɛ a taa man jurumu caman na u bɛ lazaba ji de lahu a tigilama ye alikiyama don a tigi bɛ dun min lazaba in cɛrɔ i kun ma dɔgɔyalen fo n'a kɛra maa min ye sa n'i tubira k'a dabila i ye baara i limaniyara ka da Ala la i ye baara kɛ baara la salihan min ye baara ɲuman ye a b'olu jumakulu yubadilullahu sayyi'atihim n'i tubira i ye maa faga min kɛ o b'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye n'i tubira i ye jɛnɛya min kɛ o b'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye n'i tubira i ye joso min kɛ o b'o yɛlɛma k'o kɛ ɲuman ye ya rabbi Ala ka gɛlɛya sɔrɔ a b'a kan an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye wa kana Allah wallahu ta'ala kɛra ka fari masa ye hinɛ masa don mɔgɔ min n'i tubira n'i ye baara kɛ baara ɲuman na i ka d'a tigilama yatubu a bɛ ka segin ila Allah ka taa Allah ta'ala ma mataaba a segin yɔrɔ ɲuman na tubi de ye seginnen ye ka taa Ala ma maa min mana tubi Ala ko k'i ye pa ɲɛnama ta k'ale sɛgɛrɛ tubi pa n'i y'o ta k'o ɲɛsin Ala ma dɔrɔn i kisira Ala ma n'aw kisira aramanu ma se ka jɔn ye jɛnw ye mazura maa minnu tɛ seere juguya seere ta nin bɛ wari dun nɔfɛ k'a namara e b'o kalama a kana wari d'e ma e ka wuli ka taa don bari e ka kumakan bɛ minɛ juges fɛ yen n'u y'i ye fɛn b'i kan ni maa min aw muridenw ni maa min y'aw fɛ teriya daminɛ parce que a nana ɲɛ ko cɛ ta intervention kɛ yan fɛ n'a y'o f'i ye dɔrɔn a fɔ k'an k'a dabila ne tɛ taa masakɛ fɛ yen ka dɔgɔya ma ɲɛ ka se n yɛrɛ ma parce que dɔw bɛ yen olu tɛ tugu i kɔ f'u ka intérêt olu b'o intérêt min e ka ta tiɲɛ b'o la ni n'a ɲɔgɔn na sa e taara u ye dɔrɔn k'a ni karisa bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye du sɛbɛnni d'a ma k'a ta ye du t'a ta ye alikiyama don e de bɛ taa du segin dutigiw ma Allahu akbar tumana min ni ala aramanu ma se ka jɔn n'u bɛ tɛmɛ tulonkɛyɔrɔ la ni ɲɛnajɛ k'a ni dunufɔyɔrɔ ye u bɛ tɛmɛ kirama maa ba ka tɛmɛ cogo ɲuman na o t'a fan filɛ k'i kunkolo ko bɛ an fɛ yan wala ka to k'i bolo kɛ tan i y'a dɔ ye o misigi mun tɛmɛntɔ la i sigilen bɛ ka sɔrɔ misigi bɛ ka fɔ i bɛ k'i kunkolo kɛ tan hali k'i ma don i b'olu k'o dɔngɔ kelen kɛ a ye n teri jumɛn b'e kan Allahu akbar aramanu ma se ka jɔn ye jɛnw ye tuma min o mana maa minnu waaju bi ayati rabbihim n'u ma ka kuranɛ ayaw ye u tɛ
وتبي عليها آية نونغا سمانو تلوغرني وتبي فين قوية أرمانو مسكا جوني جنوية ما منهم بافو يا أمة إيجا ديلي لنا أمة من أزواجنا كبنا فرمسولا أنا ندونا قرة أعينين يكنين جسنا إباجنا على فرده muso ka se k'i sago k'i ba ɲini ala fɛ ala b'a kolo ka k'a ye i den k'i sago k'i b'a fɔ ala ye i tɛ ko den de a b'a d'i ma k'a n'a kɔsigasi i bolo ye n'i ye muso ɲini a b'a fɔ k'a n'a kɔsigasi i bolo n'i y'a di sa k'a ɲaŋi a b'a fɔ ko parce que sisan i y'o min fɔ n b'i dɛmɛ o la i ma ara bana fɔ muso furulen f'i i kama yanga ne wari de bɛ ne bolo ne muso kɛra ne fɛ ne de y'a ta i y'i balawu ta i nkalon لا حول ولا قوة الله أكبر وجعلنا على إيكا أنك على يسرع جوني ما من يموي ملقا ما منو منغتو فيه ننجم كلو وبنون نسرع على غرفة الذين سنة سكرة تلونا بما صبروا سوال من جرى ويلقون أبوكم به الجنة كنو نفوليه وسلاما أنك شيء ملكه بسلام دوما على كون نندو من به الجنة كنو أصدق الجنة شيئا مستقرا ناكرا ما من سبت يوري ناكري سيوري على ما جرى نوما يا محمد أبو مغانقوي ما يعبو ربي نما مغوك سكلين دي أو لا نما أو أدما دي بكدو ألا مغوك سكلين دولا لولا دعاؤكم فمن كاب على ولي لمجني فوقلين نناود الله مدرون أما قو بدرون الله على ولي مجمعن النيال إبا ولي نجي نيرو كتشا كتوك على ولي والله يشي كتشا أو من كي كايدو فرانكم نمتوك فما من فوين أكاديمي ما فيك أنا على ولي مساتيس كازينو لا الله أكبر بعد هوية كده نقولون دقيقة القرآن نقولون دقيقة واجب دو يكون لذابك إذا من لازم نفهم هوية الشعراء شعراء وكفو سرني ما أنقدو فنا كرو شعراء وكتاب لسران لبنا وهم مدينة كي أبلا جلي آية مغا آية كمفلا أني آية مغاني ولم بلاد بسران منا آية كتشاكو سبع آية كمفلا أنا آية مغني ولم لا تبصرين منو بسم الله كلام من الله تعالى تبارك ماي نين ما الله بولن تجي الله تعالى الرحيم لا رأينا كرجال لن تجدو فين ميم الله أعلم بمرادي بذلك آية من فله آيات الكتاب نقرأ كتابك آية ويه من جران قالوني كيه بانه بغاية أبزك بيه يا محمد أي يركون على كباية مكافيك ما هو مكة مؤمنين مؤمنين نايا مسجع آياتنا بك وكجرين ولوكا من السماء كبوسانو ناقونو كرو كون باللبا خادئين مجرين بغوية كبوكون نوية وما ياتين نمك مغان كوما مكمن واجولا نوبرا الرحمن مسيرو من جلس في فيه ويقاسرو لكرا موردين قديم باي كبوما كذبوا باتي مانغا وينغلو نغاليغني قراناي سي امبا وما واجب دفن كولا بانك باري ابنوما وكرا اساسيونو بيلا بوناكي نيفميه يلا مانغا برو مسيا بلاليغوا كذا دوغلوما جلجلدو ناو مسايو فوني دوغلو كان كابين نونيا فنجلنجلن بلا جلنا كريم من شكاي كادو كبكو به لذلك du sanyin na churin du bulu fam fun dula manga so chama make mu'minina no sanallahu ta'ala la ikadu imma ala tigitigi alli yaghlabul masai arrahima hina gala masado ega waqti kusma mi mai walida musa ayna billahi musa walid shuminna yatasmaye abu musa ma ekana alqawma mawsagare minu ngare kuntu yani bagawiye نبي فرعون كبوما على أفويا لا يتولى وسيسر الله تعالى نوا قال نبي الله موسى كو يا أما نم موسى نبي سرا وكان نقولون كيا
no kan ko sibe kuruma nen na se galabla iga haruna ci kada farisil iga cibla ila haruna kada haruna ma wala mudamun jirmi bani israila kawye ne musa ma ne besra anya qutuluni karam faqo nyonya nabilla musa taala ko useki fa iye min fonu so na ekata ni balmake nanga kabo koye ikado an masa kafara au fenema mustami'una yalla min bagawiyuna fa au flawkana firawna sagare au flaka fay inna um kilengelembe damben bele jelem maga ci denye annana fi galla blalike maana au nafe bani israila kaula ala fachu walla unana firawna yu bismillah mana yu bismillah yenu fa qala firawna go yala an me musallamo an cero ya idirin nama isgira an cero ishila sanjadriye sambi sabagaya ye barake iga barala barami niyo bara ikado im musa min al kafirin fitri wal undo ko subab nabilla musa ko ye bara min ko ni ne o ko wanne o ke mbake tmami ayatron ne min al-dallin ne min do be atron do don ne bolla min kom awnye manami ni sirana awnye ne may dilike li ne musama kiri donna ne may nge min al-mursalin kirawdoye watiliga iye min fo ka ko ne moni fe ni ga shawni ga fandu o yenne may iba wakibo kuna dalike ne man ni kuna dalike gene de kan ke kuna da iye min kene fran bani salaka ke jonye o iye dumini min do de ba la kadima ibe shemi fawul de ba shelamo ibe sagamone min do de ba lamo ibe mishin tram min sugo do de ba lamo ibe shefa min do de ba lamo hal idale me so mi ngorol de odla ni de sige kuna da ora be kala firawna kama tanga ni kuma be dabla famille ni ga dambe be may jeniye mana ni be dabla am ni ni ga dambe be ma o de ba ni ga katme fembe ka karamo ko to mana jis du ngono mana da ba karamo ko ni min na le me me friend on da anni be show o may fara nyabe abenye show de ma ni yere boya tala ta fa nyina fa ni yere boya bala be janda ya Allahu akbar qala nabillahi musa ko firawna ma ni madam fem bele jelem madu barana sika don dore chefo ka akabaro di nyafo ko ni madam fem bele jelem madu saldi samulo wolom lamay duma ko wolom lamado fem madu bainahuma fem be samulo do ko ce naw kera mo ganina danganel baw ye ka bodda ba bara illi manene alay firawna ko موما أو له ما من وسيل ما كربه يلا ما كلا كجابي موا أكثر أو ما كجابي من ياي نعنا كدام في ما فيه مي سامبلو دادة دكولو دادة نما ينعو بلا أكا فيه نندو ترى ليه على وده فرانا فلني أكا على يرانا أيه نفهم منه نبي الله موسى كو أو ما ani aw fawma lawali lam yafaqulatu banoye kuma na kuma ko dum mo de fraude la je ima danima fo de fawdi mu gew ibu dol de fo ban la ko mi nge fraude ko agado agachi de mi nuyoci le kum gatauma la majnunun fatodo nabilla musa ikando ro ne kam me korom madima le bi mangambo dima ngame fem madima fem be koron le biche na o kera ta tiluna na bo agli soro rono ikando musa ma wallahi ni sonaka ala wara wele min tanne lek ne ke min al masjunin kasura dundoe musa kama ibanga kasula dunya hananima bi shay'in nifaniye famino bangane me firawna ko ekana bihi niga kabako e
نيكرا من الصادقين تشيتويه ورب النبي الله موسى قبول بريفلي يبرسرو صوبا نغرانغرو مفينيه من بانغنيمبه ايا بلو دا كمانغرو كافوشي كابو يبلو سرو بيضا بلو جيلمبه ناظرين فللبو نيكرو فرونكو جما كلو كرو تلمبا كربه igaro musa min fle la sahirun ne kordona de mina kordon dant menimbe abala nyini akawulla bo awga duguluka naga korote bengilen be jumendo tamuruna nabi yamaru ngangoke orabba akrafasku kama afa e ka kimma kono ana bal maka afu ku kimma kono e ka chibla kada dugu bo kono ashirina ye kordon be mo fara bagay nyonga no kala kordon dugu binima ni kordon dugu kilingilen bela jedenye minga doni musa tasano orabba ya fa chuma ko nunga ta ko sadaka wule kasuma fajumia saratu ye kordon franyonga kata donga wakati ma ni dundo ni no eseliba dunye uko linnasi mauma yala au mujtamiuna farabayon gawa atega be an na tabiu sarata min kordon uko no lu de kera olu tiki alghalibina sibaw yabi manami kordon nale uko Firauna ma yara sarabewa aunye na unkera aun tigi na un de kera seba oye Firauna kuma to na amun be saradawma igado au otmana la lam lil muqarrabin aw bidagere masuriya bawde ma fala munum bedunga ani be bo kaminum tum feew yawye nabillahi Musa kuma ayatru ko Musa ma ko ngani nyameki man nani duni korote la birni juruse onale minge go Musa magwaiwa eka aunde ban tafliwa edi folo ki tafli nabillahi Musa kuma au ka family antum au mulkuna wa yafami bil baik ibalahu yu ga juruse fili anu ga berego yu lu fili wa qalu ubna birfi tumuko anya anga bara dem ni Firauna ka bunyaye Islam kabina ida ko bismillah wal frata ka bi izati Firauna aya ngabara dem ni Firauna ga bonyaye e ga do an tigi an de se bawe we buru fi nabillahi Musa samina bir do be ga bara minke e juru do be ga bara minke asomina ay la siranna ni bire nunu nale nata do dano nyogo madron otma se bagate donc ngasa ko min bina ke keneka o te ala di joshi chafalo nabo fi fa bala lengu ila ni ala kala Muhammadu kilente ni mo wada na fara dile ka so warla ni ba ala dile ma fi so abe so wa te so ne to don na ala kala ni na do ko ala karta so warla ba ko ta ke war so Allahu akbar nabillahi Musa firelige abulla birela ye bire solo sala bafuma abega fembe kunungunu ni fembe ngalo ye kada Allah ta'ala Allah ni ameke benani gudoni korota ayabe kunu bire yabe kunu mamina kunu gaba kora tigu yara yufli sajide la yesu yudu Allah ta'ala mamini ayabe kunu nabila Musa ibulu da kono minge akela brekele an abulo minge nabila Musa sujudu bi alai ay sujudu bi yoro mi koro ydige be sujudu bi Allahu akbar sujudu bi mamina qalu radatu go aw liman yara rabbil alamin anda bambala jelmay nabila Musa makodo wa haruna makodo Musa Firauna kuma yala aw liman yara wa Musa ye kabla an azana san neke je au ba igaro Musa min fle inde aka karamo bami allamakum mi aw lakala asira koratala wajibi do ta'lamuna nibna min da ka abuno don wallahi mina aw kiringilen be bulutige mina kiringilen be sedini min mo bulutige mi kirin sendige sozalla wallahi nibna usri yiri jukuruna ajma'ina aw bela jele قالوا فرجوه لا بير
bayir annani yayi ala bitasghiri toro ni shinte ola toro ni shito langa an ku an goni an yi da bagai ila rabbina kadamma masatu la sa ay an fa tasra ya mutala surai an saradlana mutala surai turjiro ala taala surai don fini sarasa taala de surai otbo galli maniya nun dona islamiyya na sisa wani maniya ko wara ka islamiyya da wata Allahu akbar inna igado an masa inna an kuredo nau natma an banata amma ga yafa lana an ma an ka dawkola an kunna bara'un de kera mu'minun fulafulai wa wahayna an masa wayige kada musamma an ga mai ga surata make ibadin ninga jonyi no ibn israel kawye igado aw mutaba'una farano binaw nodon faraw na chibla kada dugu baw kono ashirina e kerabulo faranyonga akuma kigado ninje magulu mrule neje magulu niye munu ngado ina bilde musa mo go yo ma bakki mo woro ni babi wolum flay igado musa o gara mo domba e lana auna aundo la jami on bela jele hadiruna am bela jele mba anyana kala ko nyala me kala nyodo am be so rasiye aw masai frauna mbo na ko buru chero ani ko fulun chero ani sanun chaman chero ani ugo sigiro chero kare min sigiro min o chagai ani o getye ko di bani israila kauma kadhalika kuma ni frauna mba ko no mi Frauno nye Musa unodo mushrikina unana kula klebotma manami ra al jamaari jama fula kele nye dali nyonga nabilla Musa ka ko inna igado an la mudrakuna frauno kunana nabilla Musa ko kalla amakwana ninde mumini yai ni juru to rango no la ka ala dotma ni juru ko murha la de salamina amina doge Allah ngada inna ma'i rabbi nima bin nafe wajibi da nima bin ankana an musa wayi ge kaza musa ma yorola an ga mai ga gushi dige ni bulla bire baji gushi ay ba gushi fa falaka bacira ga bojin wana tani fla kullu firidini shikili ngelen bela jelen gera ka pawdi ina bo kulu ala be mi kulu bajo lenye aw masay la surnyani nge samma yenino la kharina ma don nuna no ifrauna ka mawye aw masay nabillahi musa kishi ay maw kishi ma minum faralaka ajma'ina ulubala jele watbenengo la kharina ma taw no ifrauna naka boya yulu to barkal zumungono igado kaba gombe min ifrauna tunin jugula ifrauna ngam ko chama make mu'minina nusana alala igado imma ala tijiti alde yaghlabul masay ina masado sadaqa allah mawlana alazim wa ballagha rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khalifuna wa rasikuna wa mawlana min ash-shahidin ala ka timirana ay mi fokanya ala ko baray subati min chena mambulo ala ko yafa nawe ay atlama yellaydu de ngambe edwo kebi biye badiri doy donore badiri mi anno fawye asbe don an tabanaka amma sega chaman fo e kad no yuma edwo chaman de ke bi kulli shay'in alim la ilaha illa allah wastajib lana la ilaha illa allah wa takhruj ruhuna ومن حق أنزلناه ومن حق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتلو إيجا كلامي موانغا دروكا نبا إبراهيم
نبلا إبراهيم أخباري على كرويه واتمي نبلا إبراهيم كو أفاما وقومه أنا كموما أو بقى فرجم بتو نبلا إبراهيم فانا قسمه فاما نعبد أسنامنا هم بقى جود بتو هم بتلي عاكفين لازم نبوي لها جنون بتوليه نبلا إبراهيم يوينغا يرى جنون باو كاويل كاموا وقتمي نوبة كويلة والمجون نمسك أو نفنا يوبتو ولا نمسك أو ترى نمسمو بتو نمرود إن نبلا إبراهيم فوقه كوك مبلا أنيام ففلو دسرا يفعلون والبركة أنجا جوبتو تروينا نبلا إبراهيم كوما أو كان أخباريسا ما فمي نو كيرا نو بوبتو أو تيكي تيكي أنا أو فو مي مفافلو فلوية إكادو أولو لقدم أدو ونو ليجوه لينا إبراهيم نتو بتو أبدا تناكر دمبن بلجين ماي دمبن بلجين ماي جنيه مسامين الدا على تيكي تيكي إذا كنت يوم كبنا وادم دونا نذقوا أو مسابوت إلى مالا ننه لا زبل لا كبيرة لا زامنو كبو أو مسما تشيلك كفي محمد يه كابني كرا كلن شلا في كاسر كرا نمبة لا يأكلون طعام أبلك مدمنية كرا بك متاما في الأسواق كسروا فيه وكانوا بتوقع ناوسان رادي مزوما أو مساي أو أدمدين دوكي فتنة جربناي لبعدين دوي نفلوسكي جربلي مني فاندانيه ما كده من جربلي مني فانبوسويه ما بو جربلي مني مانويه نكيك نفويه ماو ينجا يلا نكيكو يلا أو بسكا سبالوا وكان ربك إما كيرا بسيرا يلي مسيني ما من سبال الله لبو كروابيسو موكو ما من اندسرا لكا أنا أو مسبن يويالين نو يكافروا يولكو أمنا كنو كيهم ملكاو دي جرين علينا أونكا كولوكا كراويه والمناصر نام كمسك أما يعنيلا كافو كون ندي أو كالاي والله كافروا يركون جبنيا ويركونا واتوا ويادرا بيادل الله كبيرا يادا منو كبون دومي نو نيبه دم ملكوكا نسجاته يومئذ ودونا للمجرمين فلانغبويه كافروا باكو نو يملكويه متغنيني مهجور على من